Abu Safle Jara ne dugawu ko o jabira ma kelenga danga o te foike Ousmane Konté ni wati na amba fo Franci andindu sedan tama amangoji Abu Safle Jara ameta sodde Bamako wula ne be mbolo dombe boni ayi sabani ngala to de Alhaji Mamadou Gaba akumara de ayira ka nyeshi munye Macky no okofara abe Senegal masake abo okofo ni Macky na akofara abe Union Africaine nyemaya ba abo okofo ay nali munke anka jamana kono na be ba maliba okofo Abu Safle Jara be na ka fo na kunte dore ko sabe ke munye Macky Sall ayre ya donc ka fo ko ayete rende ko chamanke anakunte dore munye teria kono munno be mali ne Senegal ni nyoanchela la o teria kono ko abe se ga sinjin togo muna o de kum konala munye sabani ngala no de Alhaji Mamadou Gaba ako Macky Sall ko nga nali anga jamana en konala sigata la munye anga nyoro sirfuke no de buye haidara ko munye foli ko kanga taka asegere ko sabe ko ajoro belebele ko yira ko ina Alhaji Mamadou Gaba ayira ka foko adugulente mali den shila kabiri doni mun kama munye Ashim Koita na ka chedo oluye fanga inka amine ibe na ka foko munye gele duna onne Senegal jamana ani nyanchela olade gele insira yoro la faye manfun ko ni ku kamana ku ugan akoni ya jemne kalaje munye president mumbe na élu démocratiquement o te munye Macky Sall wa kaira ka foko kana demeta munye ka kudeta ko ni ku okeba ku sigara jamana kono Abu Safle Jara ko daw ko abiyela made ako maliden chamanya jatumina kalaje ko munye Macky Sall ni sanction munna tara ka ngo jamana sigara na besido mo ko sanction ko fo kata fara mu yo mo ka sanctiona maliden chamanya ira ka foko munye Macky Sall ko ajoro belebele ko o ira ula jendo wa galondo wa Abu Safle Jara matike ala ko odo o de kum kono la kibe na ka foko Macky Sall ay nali munke anka jamana o konna ula na kara uci kalo kleta ane duru samba fla ane samwa ane fla maliden chaman da wakalen kono ko otura ma chama kuma sigina ka foko Macky Sall kwa be na anka jamana o konna ula ako Macky Sall kan nali abu ni kunyi dada maliden kulo korla ko chaman kumbugi ira ngade Macky Sall kwa be kan namgaya Abu Safle Jara ko anka sira foi ko ate Macky Sall maliden chaman kono kumbugo fo adoni kama uda jugoro ko ja ko ado ko ni ngalin ko atanga ke patike baka fola munye Alhaji Mamadou Gaba ayira ka fo ko munye sikata la munye Ashim Koita nabe anga jamana fama ale ko fo anne munye Macky Sall kan nywanye konna ula Abu Safle Jara ko kuma gara fen chama o kan koy ako ali no ayira ka fo munye Macky Sall ayira ka fo ko ale na kunne ka gelea munu obema maliba dara munye furabe sika soro ula to muna ayira farafinda mo ni nyonchila ula gelea munu be ko far jamana nabe Alassane Dramane ngotara ka jamana ko fo oni mali ni nyanche kuma nyokonya ko obeseka na ula to muna Abu Safle Jara ngamu ye fatrike bay no de Alhaji Mamadou Gaba ako munye Macky Sall akani nani ko na anga jamana o konala siga fo ite fe muna Macky Sall ire adonga fo aye terante ko chamanke kabi donum ngama solo sunu na anga jamana yankuna nabe asona ka che don ko fo Macky Sall akun kera munye farafinna dugue Macky Sall ibe na ka fo ko akunde faka solo sunu nu nyela ngamu ye Macky Sall ayo ko tabolo ka famia doni ko sabi ka ayo bloki ma kana Abu Safle Jara ayo blaka ko do akana atike baka fola ako kabi doni ngama ibe ga fanga adafula ti chaw munye Macky Sall ayo tabolo koro to ko uta mali don ke Macky Sall ra ko ndo tabolo muna ngani wati laba nunu konna ayira ka fo ko munye Macky Sall ayo fiya tafa ayo dongo o do kum konna la ko asigina kana munye aka farafiya ya Abu Safle Jara ko asigira kana o konna kula atike baka fola ako munye Macky Sall siga ko nte femuna aya domvili abu ningo yilama ni wati na kwa ye demeta ninga transform ma ko ninku o segere nga fatirke baka fola kumna gala go kle kumna gwala amu mata le sarayo dugo mun kera agunti tagato oh la vieille mère ran demese jekulu munum bora la vieille mère katama ka bo Senegal ka bo usela ka bo Senegal kana fo en faire Macky Sall ira ko gelan no abule go Senegali ale ma do ka fo clip mina gala de nga ale yutunya amacha ale yutuna ado yo ko na ka seka ko wode dakadala ayutuna ado ayutuna ado kosobe angata Abu Safle Jara ibe na ka fo ko mu Macky Sall akani nali anga jamana akonala na be ba maliba ko fo o tare o mu nya duniya ko aka nga fo mu nyoro sirfuka de be buya haidara amali suru ga nyama batale wa sirfuka ade mun kalika no buya jamana akatanye angata ay buye de kodo tanu tegere ka fo buye kuwa aka ne de be ka buye tanu halibi awo ay dara
Oui, à Haïdara. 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 Hein? Ah bon? Et c'est le fouta. Muso ka dongili le bora ngona sina mo shelesa. Amale su bolo ka teli. Alors, bolo ka teli. Bolokateli. Kosebe. Aywa. Bolo ka teli. Ga muso ka dongili le bora da. Shagamala. Shagamala ka dongili. Wallahi. Avec toi dit. Ala ka nya ka dama. Abu, munya nyoro Sheriff Gaye. Kwa joro bele bele ko oyira na. Ibora ko no sorla ka fo ni akli bala. Doni munga ma munya anga jamana fama na be ashum ko ta ko fo. Atara nyoro. Kibe na ka fo ko ani nyoro Sheriff Gaye. Sigate fem na ko kumara ni gangwe. Wa ibe na ka fo ko okuma ko fe. Ko munya anga jamana fama no ashim ko ta ko fo ani munye maxal yo nyanso ne ga jurla wa munye maxal are adon ka fo ko mamu no bi ka mali marabi munye baka baka teni bo ajaga mamu no bi ka mali marabi abu maka fo teni bo ajaga o kama maxal ya do ka fo ko mi dom na kombi ko sengo abu safna de ko alema ale ka to ni manu ngoni ko ko o kum konala ko munye nyoro Sheriff Gaye ali bi ko foli be tani ga sigere o sabu ke ajoro bele bele iranna akuma na munye ashimu fe wala sa munye oni maxal na be Senegal jamana okofo amesega do dakale fa to mun ninga bo dakale o fe patrike baka fola akomu ye ni nkura mun no odone flamu ye Mali ane Senegal tabolo ola abu abeka sababu ye Senegal bi ka nafa sura akono abeka sababu ye ye ba Mali ba bi ka nafa sura akono abeka sababu ye fara konna la abela jelen bi ka nafa o sura akonna la abu safna jara kibe na ka fo komu ye nyoro Sheriff Gaye aye ni mbara ka ake amma dunu gosi amma buru ko o fie ska ko ni te fe mun kwa joro bele bele abu safna jara ko yira ni koina maxal anango jamana fama uka sobe sika fi dakele ngono tukuna ramani flani anya sama ka bo so de bamako ale kono sebani ngala de to aji Mamadou Gaba abu ibunya ba aywa beti kero ka fo angone ami duwabu dike halbi Sherifu ala ka me anye koro ala ka me ankoro halbi Sherifu ay kado ka fo jamani akanu mimbe kado ka fo dangoro bayna o yembuye Haïdara sana ani wati aba fu kado wallahi aywa bi Haïdara be fu ka Sheriff Gaye Sherifu bela jere munya an yara ka ya bani kala kise ama fu ijengene bugu konala ka dugo ka ke tabarkala Haïdara jamani nye ahata beti kero ka fo membolo do me boni sebe mini o choko le soir de Bamako wula ka keni uka biboli ay ka do ka fo mimi wole ko musokoroba che fora musokoroba che bela jele be ado ka fo ma jume ngodo ale do de manel mahoroni ale de kote wallahi mi me talke ka do ka fo force barkani labamu ni olukume anga jamani ngono ay ka do ka fo odogo angoro ka do ka fo bela jele me akalama ka fo surasila ka france la ka surasi che de munu ngume envers no yi ka do ka fo uka daga labami ni okume jamani ngono utara yuka kuso anuka kasaw ya bela jele uye afranya tabarikala o ka keni o okum korona me talke ka do ka fo e manjele makoroni no ye ka do ka fo musokoroba che yala doge ka do ka fo ko aye hommage o ti dore le ye ka do ka fo tashibla ayo ta ka surasila ka segre ha ga na manya ka fo ko uye mali dugukolo uye ato mali do nye ayo ka fo mi me talke e tashibla la manjele makoroni ka do ka fo ko ayo o ka palela no ye Elysée no ye are ajabaya ni wachina bazira ka fola akodi ka do ka fo ni uye la ya jere laya ku ka do ka fo Emmanuel Makoroni ye jamani kudigi ni abe France la kaw twala aye ka do ka fo tashi black ka surasi la kaw ku segre surasi la kamu be ka do ka fo kabini san 2013 ne ka do ka fo ni unana anga jamani ngoro aka ja ubina ni kavolo mi ko bela jele be o woni ko opération spéciale serval wallahi ka do ka fo ubina doni mi gama je do ka do ka fo ko akunza be gwele ame beni sonjara talke ka do ka fo anga jamani kudigi korola no ye ka do ka fo procès ka do ka fo jonguna ay trawle be aklama ka fo domina bamanju ko ni chika blakana talke ka do ka fo jamani ni mayoro dobe ko kunya fo ka fo ko ni ala sona ma juma ko una aseli ko ti mena ka do ka fo kono gwa ko ni sebe na ni talke ka do ka fo professeur jonguna trawle ye chibla ka do ka fo français amasake koroma no ye ka do ka fo François Hollande donc temeno na ko jugu ka fo o baro ko ni kra ko jugu ni metalike France la kawla nana ni opération mi ni o ko opération spéciale serval ka do ka fo serval o nana anga jamani ngoro metalike ka do ka fo lara woni lo uni armée malienne uyo oke bela jele me aklama ka fo wati mina gwela ko ni nana o make dore de ka do ka fo mine nu bela jele anga dago bela jele mine ni ngoro kofe timne ka do ka fo atotra kidaliye ka fo France la kaw nana kana uchune anye atika gwele ya ka do ka fo ko abidamre kabini wati na weni nali labe amena jamana imbe wakati muna binatiro su tiga kono olu français kelen de ba fo ko munye a togo bolen flengo ko mobili kema woro bo ka boyan fe abe ku galo abe galo
Nakon kun ye mun ye a sidɔnna sa o a sidɔnna o kuma min ye tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Emmanuel Macron k'a dɔn k'a fɔ ko a ye nin kɔrɔfɔ hakilijigin kɔrɔfɔ ninnu k'u fɔ a kɛra k'a fɔ ko Faransi k'a dɔn k'a fɔ u ye wulikajɔ caman kɛ Mali ko kɔnɔna na k'a fɔ Emmanuel Macron k'a dɔn k'a fɔ waati min na u bɛna jamana in kɔnɔ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko gɛlɛya a tun bɛ anw ka Mali kɔnɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ terroristes kɔni tun bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ an ka jaabi min wele ko anw ka la capitale o kun y'an janfa de terroristes kɛn bɛ ka u kunda o kan janfa k'a dɔn k'a fɔ Faransi surasilakaw ka kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ Mali surasiw ye bolodi ɲɔgɔnma sɛbɛn k'a dɔn k'a fɔ ko wulikajɔ ko o sɛbɛn kɛra kuma k'a dɔn k'a fɔ tasibila a y'o kɛ ka u ka surasilakaw k'u sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ surasi cɛ 59 o bɛɛ ma saya dɛ k'a dɔn k'a fɔ o ye nanzarabilen ye k'a dɔn k'a fɔ ko olu fara anw ka jamana kan ayi o bɛɛ ma saya o bɛɛ ma saya o bɛɛ ma saya dɛ u kɔni a dɔw sara a caman sara mais a dɔw sara jamana tɔ ninnu na ye minnu bɛ Sahel kuma donc olu bɛɛ bɛ ka fara anw ka fɛn kan an t'a sara an b'o hakɛ dɔn wa n ko le nin ɲini kana bi an kan yan Sahel ye jamana 3 de ye awɔ a tɔ dɔw sara ye a dɔw sara Sahel kan ni gɛlɛya min filɛ an kɔni olu de y'a ɲini kana bi anw kan yan an t'a mun sara olu b'o hakɛ dɔn o bɛ se ka compter ayi fiyewu an ta min sara o bɛ se ka compter olu bɛ 59 dɔrɔn na an ta a tɛ se ka fɔ an ta tɛ se ka fɔ an ka taa ayiwa o kuma i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Emmanuel Macron kɔni ye tasibila kɛ k'a dɔn k'a fɔ ka u ka foro k'u sɛgɛrɛ a y'o kɛ a y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don ko maa caman fatura a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa 50 ani maa 9 tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ tubabuw la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ale ka faransɛw la olu kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko olu bira anw ka jamana dugukolo kan nka i k'a dɔn k'a fɔ a ka foli ni tanu a ye a ta ka sɔrɔsilaka ninnu o y'a ka koya bolo ye a somaw a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ u nana kun min na a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ye a baara u ye a kɛ u y'a kɛ ni cɛsiri u y'a kɛ ni jija ye min bɛ tali kɛ Emmanuel Macron na ko i k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ terrain ka san kɔnɔ dɔ baɲango i k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ min bɛ yen ni o t'an bɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ terrorisme o kɛlɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko u kun bɛ anw ka jamana in kɔnɔ terrorisme kɛlɛ k'a kɛ i n'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ u ka baara don cogo min na terrorisme kɛlɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye a kɛ ka se u da la i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Emmanuel Macron na i k'a dɔn k'a fɔ tɛgɛrɛ kuma caman de bɛ yen min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛ yakuba kumaw caman a bɛ k'i sɛbɛn yɛrɛ yakuba i k'a dɔn k'a fɔ yakubali kumaw ta ka u ka jamana kɔnɔdenw k'u sɛgɛrɛ nka i k'a dɔn k'a fɔ Emmanuel Macron a ti bɔ nɔ a bɛ ka kɔrɔfɔ fɛn o fɛn fɔ ninnu ye kɔrɔfɔ ye min ni a tɛ taa anw jimi sira fɛ ninnu ye kɔrɔfɔ ye min ni a tɛ taa anw malidenw ka hakilina fɛ k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Emmanuel Macron a ka jan hali ni a y'a sɔrɔ Faransilakaw ye wulikajɔ kɛ don tɛmɛnenw na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ terroristes kunda kun bɛ an ka waati min na san 2013 la k'a fɔ baara kunfɔlɔ minnu ni a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ a baara bɛɛ lajɛlen kɛra avec l'armée malienne min bɛ tali kɛ i k'a fɔ anw ka armée malienne olu ni Faransilakaw jɛra ka kɛlɛ de kɛ ɲɔgɔn fɛ kuma k'a k'i n'a fɔ bibi na Emmanuel Macron ka kɔrɔfɔw fɔ k'a k'i n'a fɔ ale kɔni nana i k'a dɔn k'a fɔ Mali k'a libéré kɔrɔfɔ minnu filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ Fasiriba ka fɔ la ko ninnu ye hakilina ye hakilina minnu i k'a dɔn k'a fɔ ni Emmanuel Macron a bɛ ka nin hakilinaw fɔ o ye hakilina de ye i k'a dɔn k'a fɔ a ka jamana kɔnɔdenw ni o ye Faransilakaw yɛrɛ ye olu bɛ se ka ta n'u ni k'a dɔn k'a fɔ bonya ni karama ta k'a sɛgɛrɛ cogo min na min ye i k'a dɔn k'a fɔ malidenw ye a ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ bonya ani karama la a ko anw kɛtɔ k'o ta k'a sɛgɛrɛ bi dɛ Masiri filɛ an ye min fɔ i k'a dɔn k'a fɔ le soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara ale ka sɛbɛn don le soir de Bamako Laya Jara foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ nin waati na Abi Sisoko an b'a fɔ Faransi mun ye Bintu Keita a fɛnɛ sɔgɔlen mana Sénégal jamana o kɔnɔ la Abu Nouvelle Horizon ne b'ale sama ka gɛrɛna digimɛnɛ sɔngɔrɔ o ye kini ye maa mun kumalen don o de Mahamane Touré a kumada dɛ a ko mun ye Faransi kɛlɛkɛcɛ ninnu a siga kɔni t'a la u y'u ka koso n'u ka kasaw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ an ka jamana o kɔnɔ la nka siga tɛ fɛn mun na mun ye Faransi ka den dɔ o minɛlen don mun ye jadisuw bolo n'a bɛ kɔnɔla n'a bɛ kunnafonidila faransɛ ko fɔ an ko a ma ko Olivier Dubois siga t'a la ko a minɛlen don terrorisiw bolo an ka jamana o kɔnɔna o la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko force Barkhane ale y'a ka koso n'a ka kasaw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ la ko an bɛ se k'an sigi n'a ye k'a fɔ ko min ye Faransi a bɛ na nin ko in kɛ dibi la walasa a ka nin otage n'a minɛlen don jadisuw bolo k'u labɔ wa walima a bɛ na essayer ka mun ye Mali marabaw ka gɛrɛ anw na k'anw deli ka kuma anw fɛ wa ko sabu ka mun ye Faransi k'a fɔ ko a ka jɛ a ka jamana kɔnɔden kelen kɔ Abu Safina Jara bɛ fɛn ye fɛn mun n'a bɛ maanifin k'i kamana gan mun ye Mahamane Touré a kumana dɛ a ko mun ye Faransi sɔrɔsi labanw u ka kɛlɛkɛcɛ laban minnu n'olu kun b'an ka jamana kɔnɔ tɛnɛndonw m'o bɛnna uti kalo tile 17 ma siga t'a la u bɔra wa i bɛ na ye k'a fɔ ko u kɔni y'a jira k'a fɔ ko u bɛ taa dɛ nka Abu Safina Jara u bɛna wulikajɔ kɔni k'o kɛ mun ye Saheli jamana o kɔnɔna o la walasa ko mun ye terroriste kɛlɛ hali bi ka na n'o ye Abu Safina Jara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye Faransi y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni bɔra an ka jamana kɔnɔ
kono mais sali jamana ubutu udagay abu ka me se kan sigina ka fa ko mu ye France ka mamu no mi le toro subolo na be journaliste ku fa ku da fondila do Olivier Dubois o sigata la ko France ku bu no ku ka mission wa o de kum kono la kan sigina ka fa ko mu ye France akon ma kala ma me domna kombi an wa jamana kono la ka fa ko mu ye France ala ga panguru ali France digmene abu sabna jara na tura ka munumunu sigata la ka sura ma yamara yini an ga marabaw fe abu sabna jara ko ye sariya sosoy ame domna ko ye sariya sosoy o de kum kono la mu ye fatrike ba na be mamane turo ko fo ina fa nya fi na to na digmene ale songoro o ye kini France akata ka mato terror subolo o ye fenye femu na be magnifique ko ko kamana ga o sabe ke be na ka fo ko mu ye France abe wuli ka job bela dilene bla senga abe se ka do dawo da fe aka otage munu no le be terror subolo bolo ko abe se ka bo o kana to na ako ko nga se ngo doni ni akli bala munye doni min gama munye gele aduna anwa jamana akonala na be san 2012 o ko fo o le bla la mu ye France jamana ma anu jara ka kele o ke munye gawo kele o kera Tombouctou kele o kera ga ansele kidali donala France gwara ko ni ko se bakoroda munye anwa armée malienne no be le fama ko fo ka gwara ko ni se bakoroda unye fatrika baga fola akoni ya demna kalaje bunjuma na France gwara ko ni ko se bakoroda an Allah kana bawnya adoni o kama akuy be na ka fo ko sobe doni mun gama mu ye France ko ni abenna anwa jamana konala aya soro mun ye France ka otage mun na be bamanju bolo abu sabna jara ko adda ko su ko ka bo ko sobe o de kum konala ko mu ye France kun kala mega feran dabali bela jelenski singa mun ye rebelle munum be nan ko mako ese rebelu ano lu be se ka kuma to ko mun bolo abe se ka bo aka otage nun kana to ko mun ko France o bara ko ko o boloda an ko jamana o konala ngana manya ka fa ku yu ko so nu ko ka sauche ko ko fondila kele mun be ni wati na no be to su bolo no de Olivier Dubois abu safna jara sigata la ninche ko fole yire te ka tara ka da ale ka mun ye to su fe gawo o konala abeni ngana sankele ani duani ko obo ngabu safna jara mun ye mamane ture ayira ka fo shiga kon te femuna France ayira ka fo ku kon mira bo anga jamana konala ngafu ye France to su nu ngoni nga wuli ka jonu ko chesiri ko donga boni boli o France kon sigata la abena ajete mine de wa abena ajete mine fo ka fo ko ajete mine abu safna jara akoni ya ajete mine kalaje on France ni nyonchila ola gela kon ko odugu jera abeni nga wati jan kon ko obo ni akli bala munyo ugo ambassadeur mun kon mbia na le kuma sira fla tamana no de Joël Maire anya ale genga bo anga jamana kono o bolen ko fe munyo anga jamana autorité na be transo ma ko fo yo wuli ka joke ka chesri ke ka France gono ka mine abanye mungo munyo France ire afo ko luga force barkan abu safna jara ko lube wambo o bolen ko fe ibe na ka fo ko aluka kuna fondi so chama kumbe anu dre udre abu amanya mungo munyo fo bali aboru dakon atrike baka fola akoni France na ukani cheko fole nobe Olivier Dubois nu na yoro ka fo ko abe yoro muna France be na fera jumana tiki senga ko sabe ka seka do anga jamana kono ble France be na fera jumana ke ko kuma na ko abe ni denga do dibi lawa ani turu su nu négocier wa wali ma abe na kuma ana on maraba ko de ka on deli ka munya asim kota ka deli wala sa munya asim ka so munya aka kala ka chodo ko do ko ni négociation ka bara ko ko obulda munya fasir ba maman Touré ako jago do ni ngali to mi ko akasigi ko sabe ka fo ko France tara nga ko chede mu na be turu su bolo no Olivier Dubois ko fo ka fo ko be ta ko toa abu sabna jara ko ye fenye femu na be magnifique ko ko kamana ga o re ko mu konala munya maman Touré ako siga kon te femu na ko mu fle tabolo na bi ko en fle tabolo na bi ko kana bali machila dona na tawla ko na nye France ka aparado no be drone ko fo uye munu na munya mena ka mara o fam flala ani ka tabo munya Niger mara fam flala abu sabna jara siga tala ko kana barana de o sabke uyu ko so che ka bo anga jamana konala dan kerfe jamana mbe no be Niger jamana ko fo utara yengu udagaro ko anga signay dona na tawla ku ko apara munu be na be drone ndo ko fo abu sabna jara ko ame so uye munu na de Nado. Ay ko otage mi ya we fera beta de lingere. Nado. Ko otage mun bien no be Olivier Dubois ko fo. Kuna fon dilan. U be fera bela jelenke. Wa olu dunde se ka do anga jamana kono bi o kuma bana pew. Agelara de. O se ka donne. U ka se ko o de dahadula. No dona. Fu kasa. Oui. No dona. Ay foku asimbe fa bunyela. Dronu bambolo ya. No dona. Ara daru bambolo ya. La ilaha illallah. Magoro aramo o waradar mu mamula sa obi ngani ay. Waradar mu mamula. Obi ngani ay. Femi bi ngani ala shini. Ni be faka waradar ba shido ka ba. Olivier Dubois gera simuna. Gera sajola. Ika udeli. Kapolo flat da ko. Ipolo flat da iko. Kolala asimi kweta. Yafoma. Ntakeble. Ntakeble.
ye munun ge ka teme cher la ka jongla fo ya foma daga fo ko bitike note Abu Safna Jara Mali bilama fɛn bi yan aramu makoro cher la makoro ni sogo ali sogo ka amba do ngamɛ angara daru ba sogo ka me sabali koy aba me amma no sane sisan ta mina munu nalen filɛ ni an ko mali ba jango diblan ayi ngora dari e dibiladi mina mun be sa ko diblan kɛlɛkɛ pankuru mun be an ko ale ma ko diblan la ilaha illallah parce que ikono ko be bi shido ka ale diblan ni abo ale de diblan diblan de ba mu wallahi ale be ta tega ma ti cari ibolo do abu aywa bidi kero ka fo de be tiga do e bodi sebe min ni o twa ko lede pana ni ka do ka fo u ka bi boli u ko dide YC ale ka sebe no awo ka do ka fo anga ta kure male male ka do ka fo o ye mali dugu labaye wallahi ni ka do ke ka do ka fo bureau de douane min be no ye ka do ka fo soldat de l'économie awo douane ka do ka fo ko ulu ye tege de ka do ka fo min metal ke mi jugu fɛn min be cocaïne min be ka do ka fɔ ni a bɛ wele ko cocaïne ale do ɲa dɔ ka fɔ o n'a kɛ dɔrɔku belebele fɛn jugu do dɔrɔku min be ka dɔ ka fɔ ni a cɛ ka jugu kosɛbɛ ka na k'i n'a fɔ wari a kɔni bɛ k'i n'a fɔ wari a n'a sɔrɔ fɛn in nɔ kuma min bɛ tali kɛ ka dɔ ka fɔ bureau de douane na i ka dɔ ka fɔ kuremali i ka dɔ ka fɔ cocaïne ale kilo 100 ani 59 i ka dɔ ka fɔ ko u ye tɛgɛ kɛ i ka dɔ ka fɔ o bɛɛ lajɛlen la wa min bɛ tali kɛ i ka dɔ ka fɔ u ye a doni ka na i ka dɔ ka fɔ kati ale poste la kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔ ka fɔ bureau de douane min ni a bɛ kati ka dɔ ka fɔ Kulukoro mara kɔnɔ i ka dɔ ka fɔ ko a kɛra koba ye wa i ka dɔ ka fɔ a kɛra nisɔndiya ye i ka dɔ ka fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔ ka fɔ douane ɲɛmaaba min ni o bɛ Kulukoro o cogoya ko Mohamed Kulubali a i ka dɔ ka fɔ ko a ye tɛgɛrɛ fɔ i ka dɔ ka fɔ cɛdenw kun cɛden minnu bɛ i ka dɔ ka fɔ ni u bɛ douane baara la o de Mali ale mara kɔnɔ Abu ebu ya bisi sogo ale bɛ ka ɲininkali de kɛ ko drone ko hali n'o y'a sɔrɔ ko i cɛ k'a bɛ i janfa k'a bɛ k'i tromper drone ma ye a bi o tuma a ma fɔ ale a b'i ɲɛna ko aya o ko kelen bɔ a la dɛ lamɛn bɛ nin o ko bɔ a la dɛ a b'a ye o ko bɔ a la dɛ wa drone n'o bɔ a la a bɛ kɛ baara ye dɛ m'a fɔ ko dibila tɛ wa a ye n ko bɔ a la tɛ se ka mun ye sa n kɔni b'o fiyɛ na o ko bɔ a la n'o tɛ mɛ na min fiyɛ wali bɛ sage kɔrɔ muso bɛ fɛ k'i janfa i b'a fɛ k'i muso janfa drone ma ye drone bi nin bɛɛ ye jara ko bɛɛ bannen don e ni ne bɛ ka ko kɛ an mana bɔ yan an bɛ ko kɛ a tila an bɛ nin bɛɛ la a y'o bɔ a la dɛ Asimu ye baara kɛ koyi a y'o bɔ a la kɔni m'o ɲina an ka du kɔnɔna an ka du kɔnɔna kunnafoniw an ka taa an bɛ nin bɛɛ kalama o kuma i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ YC la YC a ko i k'a dɔn k'a fɔ bureau de douane min ni a bɛ Kuremale i k'a dɔn k'a fɔ cocaïne tɔni i k'a dɔn k'a fɔ cocaïne kilo 159 ani buruburu 5 kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye tɛgɛ da u kan o kɛra kuma i k'a dɔn k'a fɔ nin cocaïne hakɛ min ni k'a dɔn k'a fɔ u ye a minɛ o kɛra min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ CFA wari miliyari 8 baɲango la ko i k'a dɔn k'a fɔ n'u tun y'a bɛɛ lajɛlen feere k'a wari tun bɛ taa bɛn o de ma koyi la hawla mugu wari mugu kɔni Mali doyen o cɛ ye wallahi o kuma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mohamed Kulubali la n y'a dɔn k'a fɔ ale ye i k'a dɔn k'a fɔ douane ɲɛmaa min ni k'a dɔn k'a fɔ ale bɛ Kulukoro yɛrɛ mara kɔnɔ Mohamed Kodi i k'a dɔn k'a fɔ lieutenant colonel Mohamed ye i k'a dɔn k'a fɔ lieutenant colonel Mohamed i k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ nin baara min ni a ɲuman kɛra nin ye kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ baara ɲuman min ni a kɛra Kuremale a douaniers fɛ i k'a dɔn k'a fɔ u nana Kati min bɛ tali kɛ bureau la Kati i k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen doni ka taa Kulukoro ale douane so bɛɛ lajɛlen la i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ a présentation na o kɛra i k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw ɲɛna i k'a dɔn k'a fɔ a kunnafoni a bɛ se ka cɛn cogo min na a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ bureau de douane a ɲɛmaaba la Kulukoro i k'a dɔn k'a fɔ ko a ye foli ni tanu ta nin waati in na i k'a dɔn k'a fɔ ka Kuremale ka ale douane ɲɛmaaw k'u sɛgɛrɛ bureau de douane min ni a bɛ Kuremale baara cɛ ɲuman min ni u kɛlen filɛ k'a kɛ nin ye kosɛbɛ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ binkani walew la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ fɛn cɛjuguw la i k'a dɔn k'a fɔ minfɛn cɛjugu min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ minfɛn cɛjugu minnu bɛ yen ni a bɛ se ka maaninfinw ka adamadenya k'a don bɔgɔ la minfɛn cɛjugu minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ kɛ sababu ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ an ka bunɛ adamadenya la a bɛ gɛlɛya belebele don a la kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mohamed Kulubali a ye o foli ani tanu ta min bɛ tali kɛ bureau de douane na o ɲɛma k'a sɛgɛrɛ a y'a yɛrɛ k'a fɔ bureau de douane a ɲɛma i k'a dɔn k'a fɔ a kɛlen filɛ ka baara belebele kan a y'o kɛ Kuremale ale douane ɲɛmaaw ye kɛlen filɛ ka waleya min kɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ko u ka baara ye nin ne a n'a a ɲɔgɔnnaw ye kuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko douaniers aw sigi kun ye i k'a dɔn k'a fɔ frontière la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ fɛn kiribikiribiw la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ fɛn lankolonw na olu ka don jamana kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ jamana a sɔrɔ a bɛ se ka buruja cogo min na maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni aw ka kɛlɛ y'o ye ni maa minnu bɛ yen ni u ye o baara kɛ a kɛcogo la i k'a dɔn k'a fɔ ko tɛgɛrɛ kan k'a fɔ Kuremale a douaniers kun Kuremale douaniers a kɔni yɛrɛ la i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛmaaba fɛ i k'a dɔn k'a fɔ u filɛ frontière min na frontière in tɛ frontière fitinin ye
bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ Mali ani Gure Mali cɛ i ka dɔn k'a fɔ Gure Mali ani Guinée cɛ nin ye frontière san ani waati nin n'a a ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen de cɛ i ka dɔn k'a fɔ n'i y'a ye k'a fɔ ko douanier i ka dɔn k'a fɔ u ka vigilance n'o y'u ka i ka dɔn k'a fɔ u ka jateminɛ i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ u ka hakili jagabɔ la o de kɛra sababu ye i ka dɔn k'a fɔ ka se ka tɛgɛ da nin fɛn in kan i ka dɔn k'a fɔ ɲɛmaa min bɛ Kulukoro ɲɛmaa min ni a bɛ Kati douanier jɔ a la i ka dɔn k'a fɔ u ye ɲɛmaaba u ye a fo kosɛbɛ min i ka dɔn k'a fɔ ni a bɛ Gure Mali a douanier jɔ a la a ye foli taru ta ka u sɛgɛrɛ k'a jira k'a fɔ baara min ni a filɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ jamanikuntigi ni o ye Asimi Goyita ye olu kɔni ka hakilina ye nin n'a ɲɔgɔnnaw de ye minnu bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni u b'a fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ tali kɛ anw ka jamana a sɔrɔ la a ti ɲɛ Buruja a ti ɲɛ i ka dɔn k'a fɔ ko douanier Asimi kun ye o ye kuma k'u ka kɛlɛ kɛ i ka dɔn k'a fɔ u ka wuli ka jɔ u kɛ a boloda a ka ja i ka dɔn k'a fɔ nin ye misali de ye misali min ni a kan ka ta ka douanier tɔw sɛgɛrɛ douanier tɔ minnu bɛ frontière wɛrɛw la minnu bɛ i ka dɔn k'a fɔ donda wɛrɛw la ka nin ɲɔgɔn ko caman kɛ a ka ja i ka dɔn k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye basigi i ka dɔn k'a fɔ lakana a bɛ se ka kɛ sababu ye ka sabati anw ka jamana in kan kosɛbɛ kuma fatiri filɛ an ye min bɔ i ka dɔn k'a fɔ indépendant kɔnɔ YC ale ka sɛbɛn don YC foli o bɛ taa ni k'a sɛgɛrɛ ka indépendant kaana bila ka cakɛla bɛɛ lajɛlen ni k'u fo Abu Safinɛ Jara an bɛ taa Sura de Bamako n bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye mun ye Laaya Jarakɛ a kumara a ko mun ye Bamantu ye n'o bɛ terroriste kofɔ u tun bɛ fɛ k'u ɲaga dali kura mun kɛ Menaka n'a a lamini na siga t'a la mun ye an ka lakanabaaw k'u y'u ta u gɔnɔ ma joona dɛ u y'u caman kɔni kɛ kunun c'est tout c'est fini mun ye fatiri kɛ ba ye n'o de ye Laaya Jara a y'a yira k'a fɔ ko nin maa ninnu n'a bɛ état islamique maaw kofɔ maa juguw don terroriste don i bɛ na ye k'a fɔ ko kibaruya kɔni ko o dira k'a yira k'a fɔ ko mun ye tilebiyanfan ni ka taa bila mun ye kayanfɛ bolo fɛ Abu Safinɛ Jara ko u kɛlen bɛ ka t'u ɲaga da ye dɛ wa wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka mun ye bingali k'a kan an ka lakanabaaw k'u sɛgɛrɛ o de kumu kɔnɔ la Laaya Jara a y'a yira k'a fɔ k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye tɛnɛn don Abu ni kana bila mun ye tarata don na n'o bɛnna uti kalo tile 16 ma tilela fana tulodun bɔlen kɔfɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko kunnafoni kɔni ko a carila mun ye fan caman o fɛ k'a yira k'a fɔ ko mun ye Bamantu ye n'a bɛ dinɛ marifatigi ninnu kɔfɔ terroriste dɔw tɛ ko tɛ wa i bɛ na ye k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ dabali sigi sen kan ka t'u ɲaga kɔni ko o da ye kibaruya dɔw y'a yira k'a fɔ ko kibaruyaw yɛrɛ sɔrɔ la k'a yira k'a fɔ ko mun ye hali an ka administrateur minnu bɛ yen ani minnu fana bɛ yen nin waati na n'olu ye gouverneur ye ko siga tɛ fɛn mun na ko olu kɔni bolila ka na mun ye fama n'o bɛ an ka lakanabaaw kɔfɔ olu ka kan mun bɛ yen k'olu fana bolila ka na ye o kibaruya kɔni ko o dira nka mun ye Laaya Jara ye a ko nin kibaruya ninnu na tiɲɛ don wa nkalon nka siga kɔni tɛ fɛn mun na kunnafoni kɔni na a dira an bɛ don min na komi bi an ka lakanabaaw to su ko ka dugujɛ k'o makɔnɔ koyi u bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ni kunnafoni n'o y'a sɔrɔ wulikajɔ k'a bɛ sen na terroriste min fɛ an bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ni k'u daji o de kumu kɔnɔ la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko wulikajɔ bilala sen kan an ka lakanabaaw n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u ye kibaruya k'o sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko nin terroriste ninnu k'u bɛ fɛ ka n'u ɲaga da kura ye mun ye Menaka o kɛrɛfɛla magala la wa u bɛ fɛ ka gɛlɛya ta ni ka Menaka kɔni ka a sɛgɛrɛ an ka lakanabaaw ye misijugu kɔni k'a ta girema tɛ cari Abu Safinɛ Jara u ye wulikajɔ kɛ an ka pankuru minnu bɛ yen nin waati na u ye sanfɛla ni k'a solosala dugumala ni k'o solosala terroriste fɛn fɛn bɛ woniw na ye Abu Safinɛ Jara bɛ na ye k'a fɔ k'an ka pankuru minnu bɛ yen n'an k'a ma ko dibila ninnu Abu Safinɛ Jara a ye terroriste ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ c'est tout c'est fini kisɛ bɛ ka jigin dɔrɔn i ko sanji kisɛ tabarikala awɔ Asimi Goyita bana alors nin de don c'est ça Abu Safinɛ Jara kɛlɛ ma kɛ seba ti dɔn i bɛ na ye k'a fɔ ko nin terroriste ninnu o minnu tun bɛ fɛ ka t'u ɲaga ka taa da mun ye Menaka a kɛrɛfɛ dugu ninnu na ye n y'o de f'i ɲɛna laɲini tun tɛ dɔwɛrɛ ye ka gɛlɛya ta ni ka Menaka kɔni ko o sɛgɛrɛ duguladen tɛ to mun ye lakanabaaw tɛ to o de kumu kɔnɔ la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko an ka lakanabaaw u y'u jɔ jɔyɔrɔ la ni maa minnu tun bɛ n'a bɛ terroriste ninnu kɔfɔ u tun ye duguladenw ka misi caman mun ye saga Abu Safinɛ Jara ka taa fara mun ye bagan caman de kan u tun y'o bɛɛ lajɛlen minɛ mun ye duguladenw na nka mun ye an ka lakanabaaw ye olu y'u jɔ jɔyɔrɔ la duguladen fɛn fɛn ka mun ye bagan kun minɛlen don nin bamanci ninnu bolo Abu Safinɛ Jara an y'a bɛɛ lajɛlen jaso ka b'u lɛrada Asimi Goyita aso Sadio Kamara Colonel Modibo Kone a fɔ Baba Sadio awɔ Baba Sadio Kamara maa min bɛ k'a lakana a fɔ Baba Sadio awɔ Baba Sadio cɛ dɔw tɔgɔma Madu Mayiga tɔgɔma Asimi Goyita a bɛ fo dɛ a ko a tɔgɔma de ye Asimi ye tɔgɔma de y'o ye a tɔgɔma de y'o fɔ dɛ o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye Muhamadu Rasululayi tɔgɔ joli b'a la jama 2 ni 1 tɛ wa o tɛ n kɔrɔ o don Asimi ni Mahamadu a bɛɛ ye kelen nka ni Putin de tɛ tɔgɔ kelen ye a kun ko k'a n'o fana ye a ko k'a n'o tɔgɔma ye
o de tɛ ɲɛma kun ko n'o fana a ko n'o tɔgɔ man ɲi ayi non n'o tɛ n'o ka jan ɲɔgɔn na i b'a fɔ jɛgɛjala ni baji Poutine tɔgɔ caman ko ye cogo di Poutine tɔgɔ Poutine ni Mohamed a tɔgɔ Mamadou Adama Poutine ni Boubacar de ka surun ni ye tariku yɛrɛ je suis pas d'accord non tɛ tariku yɛrɛ sa den wo Aïssa na mɛ bɛ nin ani Abu de Castro den wo tɛ tariku dɔn tariku ɲini ka dɔn Poutine ni Abu ninnu bɛɛ c'est la même famille c'est les mots de la même famille tariku ɲini ka dɔn den wo ta dɔ da ngo c'est les mots de la même famille ça ne b'a f'i ye tariku ɲini ka dɔn bɛɛ bɛ ligne kelen de kɔnɔ ni mɔkɛ ma tariku langali e m'a mɛn ko pu wa n'a ye nin langali ye ta a e m'a mɛn ko pu wa Abu min b'a kɔnɔ dɛ o de la c'est des dérivés a bɛɛ kelen ko ni Abu bɛ fankelen fɛ sabali sa an ka taa den wo i mɔkɛ a ma tariku ɲuman f'i ye Abu i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye ni bamanci minnu kun kɛlen bɛ ka t'u ɲaga da État islamique mɔgɔ ninnu n'u kun bɛ ka fɛ ka t'u ɲaga da Menaka kɛrɛfɛ dugu ninnu na an kɔni y'u bɛɛ lajɛlen kɛ c'est tout c'est fini Abu Safinɛ Jara n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Abu ko gɛlɛya bɛ yen koyi o sabu kɛ mun ye Menaka o mara o kɔnɔ la kabi donni min kama mun ye force Barkhane ale kɔni y'a ka koso ni kaso bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ yen mun ye jihadiste n'a bɛ terroriste ninnu kɔfɔ u bɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen labila sen kan mun ye gɛlɛya u bɛ se ka ta ka Menaka kɔni o sigara cogo min na o de kumu kɔnɔ la mun ye fatirikɛba ye n'o ye Laya Jara ye a ko an bɛ don min na komi bi mun ye Menaka kɔni Abu siga t'a la ko a bɛ alerte rouge la dɛ kibaruya kɔni y'a sɔrɔ k'a fɔ mun ye Menaka ko a bɛ alerte rouge o la o de kumu kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko hali bamanci n'a bɛ terroriste ninnu kɔfɔ waati tɛmɛnw na ni hakili b'a la mun ye uti kalo tile 12 dugu mun bɛ n'an k'a ma ko Dazayal ale na kɛ dugu ye mun n'a bɛ Menaka mara o kɔnɔ la u ye gɛlɛya ta ni ka maaninfinw kɔni k'u sɛgɛrɛ u ye maa damadɔ ni k'o ni ŋana k'o karaba ye nka fatirikɛba y'a yira k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kibaruyaw kɔni k'u sɔrɔ la ka bɔ mun ye MSA n'ale kɔfɔra a bɛ plateforme maa ninnu a b'o kɔfɔ olu yɛrɛ kibaruya di k'a fɔ ko mun ye nin dugu kɔfɔlen n'a bɛ Dazayal kɔfɔ komi siga t'a la bamanci ninnu terroriste ninnu k'u ye gɛlɛya ta ni ka duguladenw dɔ kɔni k'o sɛgɛrɛ k'o sabu kɛ su yira o de kumu kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye MSA mɔgɔw a b'u ye ɲini k'a cari k'an ka jamana marabaaw k'u wele k'u ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen bila sen kan mun ye bamanci kura minnu n'u bɛ fɛ ka bage Menaka a n'a kɛrɛfɛ dugu la laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka gɛlɛya ta ka Menaka sɛgɛrɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka gɛlɛya ta ni ka Ansongo sɛgɛrɛ an ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi u ma an k'u daji kɛsu tɛ fini o de kumu kɔnɔ la komi ye an ka lakanabaaw ye Abu Safinɛ Jara k'u ye misijugu u y'a ta gɛrɛma bamanci minnu n'u kun bɛ fɛ ka t'u ɲaga da Menaka a n'a kɛrɛfɛ dugu la c'est fini nin y'a bannen pewu ayi ni kunnafoni sɔrɔla ka ban wa c'est fini armée bɛ yɔrɔ min na bi a banna kunnafoni lankolon tɛ yen dɛ farafinna bolo ka ɲi bi a tilefɛ bolo ni puissance tɛ fila ye an b'a kɔnɔ bi dɛ awɔ an laban yɛrɛ ta an laban ko in bɛ cogo min na sa quoi an tɛna to ka dɔw provoquer yan ayi an kana maa provoquer an ka n'o kɛ fɔlɔ ni min banna ma awɔ on réagit a banna dɛ an ka kɛ ten tiɲɛ tɛ i bolo don voilà o kuma i ka dɔn k'a fɔ bɛɛ tɛ mɛn e fo a diyara n ye se ka don indépendant kɔnɔ don a kɔnɔ Musa Bilali Sidibe ale ka sɛbɛn Musa ko di a ko i k'a dɔn k'a fɔ kabini waati dɔ la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ carte d'identité nationale ko i k'a dɔn k'a fɔ nin kɔni kɛmɛ i k'a dɔn k'a fɔ un véritable parcours a kɛra Makan Ngɔyɔ de Makan Ngɔyɔ k'a fɔ a kɛmɛ Makan Ngɔyɔ ye o ti ye o a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin ye carte ye awɔ i k'a dɔn k'a fɔ nin ye document ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ye sɛbɛn min ni a ka ɲi maliden bɛɛ lajɛlen kun kosɛbɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ bugunatigɛ sɛbɛnnen don awɔ kuma i k'a dɔn k'a fɔ a ka ɲi bɛɛ lajɛlen kun kosɛbɛ a bi waati jan bɔ i k'a dɔn k'a fɔ nin sɛbɛn in a sɔrɔli anw ka jamana in kɔnɔ awɔ i k'a dɔn k'a fɔ a sɛbɛn gwɛlɛya kɛra Makan Ngɔyɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni dilaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya indépendant kɔnɔ awɔ Musa Bilali Sidibe ale kɔni a ye ɲinini kɛ Musa ko di a ye ɲɛɲinini kɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ a taalen bɛ i tɛgɛ da fɛn caman kisɛ kan a ɲɛfɔ Musa Bilali a ko Musa ko di k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ kalo caman bɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ carte nationale carte d'identité la o ye bugunatigɛ sɛbɛn ye a gwɛlɛya a bɛ anw ka jamana in kɔnɔ kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ commissariat de police caman Bamakɔ awɔ k'a dɔn k'a fɔ n'i taara yen k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin sɛbɛnfura in na ko a sɔrɔtɔ tɛ awɔ k'a dɔn k'a fɔ a sɔrɔli a ma nɔgɔn dɛ i yɛrɛ la i k'a dɔn k'a fɔ Musa fɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ démarches caman kɛra o kɛra walasa i k'a dɔn k'a fɔ ale ka se ka kunnafoni caman sɔrɔ ko in kan kosɛbɛ k'a fɔ Musa Bilali a ko Musa ko di min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ kabini 6 heures du matin awɔ k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ awɔ ka taa commissariat dɔ la commissariat dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ u ye cɛ dɔ jɔlen sɔrɔ min ni a tɔgɔ ko Mamadu Duguri awɔ Mamadu Duguri k'a dɔn k'a fɔ a fana a jɔ mɛ aran na kosɛbɛ a yɛrɛ k'a fɔ min bɛ tali kɛ carte d'identité la ko awɔ i k'a dɔn k'a fɔ a gɛlɛyalen bɛ an ka jamana in kɔnɔ a tɛ sɔrɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ l'armée a bɛ wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen na Makan Ngɔyɔ k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ wuli ka jɔ armée a bɛ k'o kɛ awɔ walasa i k'a dɔn k'a fɔ bamajiw bɛ se ka minɛ cogo min na kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ a ka kan jamana kɔnɔden normal bɛɛ lajɛlen i ka carte
a ka y'i bolo Oche. ma ka dɔn k'a fɔ dangɔrɔba in y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ karante ko la sɛbɛ gwɛlɛli mɛ ma ka dɔn k'a fɔ olu kɔni jɔlen bɛ arana kabini sɔgɔmada in na makan goyo do ka dɔn k'a fɔ waati min na ɛri ale kɔni sera tabarikala ka dɔn k'a fɔ polisiw la u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ awɔ damadɔw de bɛ u y'olu wele waati min na u maa damadɔw donna so kɔnɔ awɔ u y'a yira maa tɔw la k'a fɔ ko i ka dɔn k'a fɔ maa tata min kan ka taa dɔgɔkun kɔnɔ walima maa tata min kan ka taa don kɔnɔ awɔ ko a banna o banna kɛ tɔ minnu jɔlen filɛ arana awɔ hali a ka taa so t'a da ka di dugu mana jaabi na dugu mana jaabi te ba dugu mana jɔ ko dugu mana jɔ bɛ na awɔ ne dugu jaabi na a bɛ sɔrɔ o waati la min ye sixième arrondissement commissaire baro an bɛ foli ta ni ka sɛgɛrɛ k'a daminɛ awɔ o kuma min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ Dugure la n'o ye Mamadu Dugure a y'a yira k'a fɔ ale kɔni k'a dɔn k'a fɔ a donni kama ale kɔni kun bɛ arana nka ale ma kɛ kariti a sɔrɔ fɛn ye ayi a tɛ sɔrɔ dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ ale yɛrɛ kun kɛn bɛ ka voyage dɔ k'o boloda makan goya do k'a dɔn k'a fɔ voyage in kɔni n'o ye duguta in ye duguta in a bɛna gwɛlɛ ko ye o diyagoya ye k'a dɔn k'a fɔ maa wɛrɛ fana y'a yira k'a fɔ ko kabini 4 heures du matin ani waati olu kɔni ka commissariat la sanga ni waati k'a dɔn k'a fɔ olu fana bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ka taa k'a dɔn k'a fɔ u ka commissariat la tɛgɛ ti d'a kan karante ko la i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa damadɔ mana ta i k'a dɔn k'a fɔ olu fana u bɛ labila o b'a sɔrɔ olu soli la min bɛ tali kɛ o taaka segiw la o taaka segiw caman de bɛ i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni bɛ k'o kɛ sanga ani waati karante tɛna sɔrɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ka baaraw caman na ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni jɔn bɛ k'a sababu kɛ karante daɲɛ o ma i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Musa sɛbɛnnikɛla la n'o ye Musa Bilali ye kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa caman de bɛ olu ye dusuma kasara kuma caman fɔ k'a yira k'a fɔ tuma dɔw la i k'a dɔn k'a fɔ yuruguyurugu i k'a dɔn k'a fɔ ko o n'a ye karante ko in na k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ cɛ dɔ bɛ yen ale kɔni i k'a dɔn k'a fɔ a bɔra Jalakɔrɔji Jalakɔrɔji gendarmerie la ale y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ karante la an ka yɔrɔ Saba Baɲango an ka yɔrɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Jalakɔrɔji a gendarmerie la ale kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔkun 3 kɛ sanga ani waati a bɛ taa i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ fɔ a ye k'a fɔ ko kariti ko o banna yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn k'a fɔ a ye gendarmerie to yen k'a fɔ polisiso min ni o bɛ commune 1 Tchwa la i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye commune 1 polisiso ye i k'a dɔn k'a fɔ ni dɔw ko 6e arrondissement o ye Umaru ka yɔrɔ ye o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn k'a fɔ dangɔrɔba in a taara yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la waati min na a taara ko bɛ taa karate ko kɔni k'a ɲɛɲini i k'a dɔn k'a fɔ a yirala a la k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ karate ko a jama a kɔni dafara nka i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ CFA wari 1000 na i y'o sara i k'a dɔn k'a fɔ ko a tɛgɛ na da karate kan i jɔ ye 1000 polisi min y'a fɔ a ye n'a kun y'a fɔ mun ye commissaire Umaru Danbele fo a ka sa a tɛ 1000 ko kuma fɔ fo a ka sa ne baro kun bɔra kalama Umaru Danbele commissaire divisionnaire fo a ka sa 1000 ko kuma ale kun mana 1000 a ye boli k'i dogo aramu an ka taa o tuma i k'a dɔn k'a fɔ karate yɛrɛ ko n'i ye sarakisɛw ta k'a lajɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko sarakisɛ kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ karate a sɔngɔ tɛ tɛmɛ 300 ani dɔrɔmɛ dasi 40 n'o ye 1700 francs ye i k'a dɔn k'a fɔ dangɔrɔba in min ni ale kɔni bɔra Jalakɔrɔji gendarmerie la kelen kɔrɔ kɔfɛ ka taa ni polisiso in na kɔni yirala k'a fɔ ko 1000 ko a k'o sara i k'a dɔn k'a fɔ dangɔrɔba in y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ 1000 la o ka ca ko sariya kɔni y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ dɔrɔmɛ 300 ani 40 k'o de ye karate i k'a dɔn k'a fɔ a yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na a yirala cɛ in na k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a nana bɛ karate kɔ n'a bɛ karate kɔ 1000 a k'o da fiɲɛ la n'a tɛ karate fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko a ka bɔ u ka biro kɔnɔ kuma o kɔrɔfɔ waati min na o fɔra cɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni i k'a dɔn k'a fɔ a ye 1000 a y'o da fiɲɛ na i k'a dɔn k'a fɔ karate ale laban na k'a ka karate ɲini k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a mako kɔni bɛ a ka karate la kuma i k'a dɔn k'a fɔ fasiriba ni o ye Musa Bilali ye ko i k'a dɔn k'a fɔ olu ye wuli ka jɔ kɛ munna karate a bɛ dɛsɛ kun fɔra waati dɔ la k'a fɔ ko karate a marché tangu bɛ ka di i k'a dɔn k'a fɔ société dɔ ma n'o bɛ wele ko société Jamil Bitar ale ka société i k'a dɔn k'a fɔ transition kɔnɔ ko a taara ka di ale ma Jamil Bitar i k'a dɔn k'a fɔ nin kɔrɔfɔ ninnu kɔni ye bɔlɔlɔ a bɛɛ lajɛlen san sɔrɔ yɛrɛ jaabi kɛ k'a fɔ Jamil Bitar a fana ye jaabi bɔ a ko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ karate ko marché ko la i k'a dɔn k'a fɔ ko wuya don bi wuya don sini k'a man di ale ma i k'a dɔn k'a fɔ a marché a ma di ale ma bi a ma di ale ma sini maaw bɛ ka nkalon ta ka da ale la tiɲɛ don k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen ye M5 tɔndenw ye i bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Choguel Kukala Maïga olu n'u bɛɛ lajɛlen bɛ taa fili kelen fɛ i k'a dɔn k'a fɔ u da bɛɛ fili kelen hali ni k'a dɔn k'a fɔ o ye tiɲɛ ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ karate a marché la a ma di ale ma bi koyi a ma di ale ma bi a ma di ale ma sini ayiwa Cɛbilen ko ten dɛ an bɛ digimana sɔnkɔrɔ fana kini o y'o ye o kuma i k'a dɔn k'a fɔ Musa Bilali ko i k'a dɔn k'a fɔ don nata la karate ko a bɛna lafiya k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ karate dɔ bɛna bɔ ni o bɛ wele ko carte biométrique i k'a dɔn k'a fɔ biométrique o ye fɛn ye min ni i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ karate ko a b'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya i k'a dɔn k'a fɔ Fasiba ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Musa Bilali ye ale kɔni ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ fɔ Mali kura i k'a dɔn k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ
tigɛ yurugu ko minnu ni a bɛ ka kɛ cakɛdaw la nin waati la i ka dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka kɛlɛ ka bɔ Malikura ko kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ karate a kan ka sɔrɔ jamana a fa bɛɛ lajɛlen fɛ an ye min mɔ indépendant kɔnɔ Musa Bilali Sidibe ale ka sɛbɛn abu mun ye Musa Bilali Sidibe foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ an bɛ fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na n'an bɔra sugu kɔnɔ ka na mun ye shisha interdit da a bɛ don o la n'o fana bɔra yen incapacité n'o bɛ gouvernement ka dɛsɛ ko fɔ ka ɲɛsin mun ye sɔngɔ yɛlɛliw ma dabalofɛnw sɔngɔ yɛlɛliw kan jamais a bɛ tobi mun ye gouvernement kɔ kan an ka taa sugu kɔnɔ ka na Abu Safinɛ Jara kɛngɛlɛri wasolo cakɛla Badrissa Keita a n'a ka cɛdenw foli bɛ taa n'u k'u sɛgɛrɛ Radio Nura FM sɔn tɔgɔ k'i sɔn jamu weleli kɛ 76 33 43 03 te koyima a baarakɛlaw an bɛ foli taa n'u k'u bɛɛ lajɛlen dagabana te don dɛ kosɛbɛ sirajan tama Abu an bɛ taa hali bi Yusufu Konate a kumalen don mun ye Sɔde Bamako o kɔnɔna la a ko jɛrɛjɛkulu mun bɛ n'an k'a ma ko Front Populaire contre la vie chère et Abu Safinɛ Jara na ale kofora a bɛ an ka bada Madame Kone a ba ale kofɔ Madame Kone i bɛ na ye k'a fɔ ko a ye tabali a y'a gosi kura ye dɛ ka jamana marabaaw k'u hakili la kunu k'a yira k'a fɔ u ye décision mun ta ka ɲɛsin dabalofɛnw sɔngɔ o yɛlɛli o ma décision ko ta ma bɔ a la ko sisi ko o ma bɔ a la dɛ u y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na bi ko dɛsɛ yɛrɛ kɔni o kɛra walasa mun ye gɛlɛya ko a bɛ se ka wuli ka bɔ jamana kɔnɔdenw kan cogo min na mun ye fatirikɛba ye n'o ye Yusufu Konate a y'a yira k'a fɔ ko mun ye Front Populaire contre la vie chère ni y'a f'i ɲɛna k'a fɔ ko a ɲɛmaaba ye Mariam Kone bada Mariam Kone a ye gouvernement k'u hakili la kunu kura ye k'a yira k'a fɔ u ye sariya minnu ta ka ɲɛsin dabalofɛn 13 ɲɔgɔnna ma olu sɔngɔ u ma k'i bɛna ye k'a fɔ ko taamaba ko sisi ma mɛnɛ k'o sababu kɛ u ka sariya in talen kɔfɛ a yira k'a fɔ ko hali bi ko fɛn ninnu sɔngɔ ko foyi ko o ma bɔ a la dɛ o de kun kɔnɔ la kunu Mariam Kone kunu n'o bɛnna tarata don ma uti kalo 16 a ye kunnafonidilaw wele mun ye bourse du travail o kɔnɔna o la kuma daminɛ la ni belebele n'o bɛ Madame Kone ko fɔ a y'a yira k'a fɔ ko mun ye ni association in sa n'o bɛ Front Populaire contre la vie chère siga t'a la politique tɔn tɛ wa olu ka laɲini yɛrɛ kɔni ko an ni politique o tɛ fan kelen o fɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye dabalofɛnw sɔngɔ ko n'a yɛlɛla an ka jamana kɔnɔna la olu bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa dabalofɛnw a sɔngɔ a bɛ se ka jigin cogo min na mun ye Madame Kone a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ Front Populaire contre la vie chère a b'u a sigira sen kan i bɛ na ye k'a fɔ k'u ye baara caman k'u boloda meetingiw kɛra conférence de presse kɛra wa assemblée générale d'information olu baaraw fana sigira sen kan fo ka taa bila mun ye sitting la Abu Safinɛ Jara nka a y'a yira k'a fɔ ko kunu wele tɛ dɔwɛrɛ ye a yira k'a fɔ ko mun ye dabalofɛnw sɔngɔ kɔni ko a yɛlɛla an ka jamana o kɔnɔ la o de kun kɔnɔ la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye conseil extraordinaire belebele ko jamana gouvernement ko o y'o baara kɛ uti kalo tile 7 san 2000 ani san 22 mun ye conseil extraordinaire yi kunsigi k'u tɛ dɔwɛrɛ ye dabalofɛnw sɔngɔ balila ka yɛlɛli mun kɛ kun jumɛn de na a ye ani fɛɛrɛ dabali jumɛn de bɛ se ka tigi sen kan walasa dabalofɛn ninnu sɔngɔ a bɛ se ka jigin cogo min na o de kun kɔnɔ la mun ye Mara Kone a y'a yira k'a fɔ ko mun ye jamana marabaaw y'u ka conseil extraordinaire de ministre kɛ Abu Safinɛ Jara nka mun ye sariya mun ta a yira k'a fɔ ko taama mɛnɛ ko sisi ko o ma bɔ o dalilu jɔnjɔn ye fɛn jumɛn ko tiɲɛ kɔni don ko mun ye DNCC olu ye wulikajɔ caman kɛ ka fɛn ninnu sɔngɔ k'a fɔ malidenw bɛɛ lajɛlen o ɲɛna produit 13 mun bɛ yen n'a bɛ dabalofɛn 13 o kofɔ k'a yira k'a fɔ ko hali n'o y'a yira k'a fɔ ko DNCC ale ye dabalofɛn 13 in sɔngɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ malidenw ɲɛna nka a yira k'a fɔ hali bi ko foyi ma o ma bɔ a la Madame Kone a y'a yira k'a fɔ ko siga t'a la ko mun ye agent de contrôle olu kɔni ye wulikajɔ kɛ mun ye feerekɛyɔrɔ ninnu caman na ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ nka o n'a ta bɛɛ Abu a yira k'a fɔ ko taama mɛnɛ sisi ma bɔ mun ye fatirikɛba ye n'o de bɛ Yusufu Konate kɔfɔ a yira k'a fɔ ko mun ye Madame Kone n'o bɛ Front Populaire contre la vie chère ɲɛmaaba o kɔfɔ a ko k'a bɛ Mali marabaaw k'u hakili la kunu kura ye u k'a dɔn k'a fɔ ko wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye cɛsiri tɛ dɔwɛrɛ ye fɛnw sɔngɔ a balila ka yɛlɛ jamana kɔnɔ la fɛɛrɛ dabali ka sigi sen kan walasa mun ye malidenw k'u bɛ se ka lafiya cogo min na Madame Kone a y'a yira k'a fɔ ko mun ye gouvernement a ye engagement fɛn fɛn ta nin ko in na Abu Safinɛ Jara ko a si ma bɔ kari la ka tɛnɛ k'o sɔrɔ o sababu kɛ hali bi mun ye malidenw ko an bɛ gɛlɛya o kɔnɔna o la mun ye Madame Kone a ko an bɛ don min na ko bi fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan walasa dabalofɛn ninnu a bɛ se ka jigin cogo min na an ka jamana o kɔnɔ la Madame Kone Abu Safinɛ Jara hali bi a kumana dɛ a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ siga t'a la dabalofɛnw a balila ka yɛlɛ an ka jamana o kɔnɔna la a ko n'an ko Malikura Abu Safinɛ Jara a tɛ taa abada n'an ye décision minnu k'o ta jamana gouvernement mana décision min ta ko gouvernement in fɔ a ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan mun ye décision ninnu a bɛ se ka labato cogo min na jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u ma n'u kumakan mun di u k'u jija kumakan ninnu kɔni k'a ka bɔ a sira fɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw o ma Abu Safinɛ Jara hali bi mun ye Madame Kone a y'a yira k'a fɔ an kɔni bɛ don min na ko bi siga
kontala mun ye malidenw kɔni an bɛ dibi kɔnɔ la saya kontala mun ye malidenw Abu Safina Jara an bɛ gɛlɛya o kɔnɔ la dabolo fɛn ninnu sɔngɔ a balila ka yɛlɛ taa tigɛ bɔ la mun ye si ko o tigɛ minɛ a ko DGCC a ko DGCC a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ fo ka taa fara mun ye ministre du commerce o kan Abu Safina Jara olu ye kunnafoni laban minnu kɛ hali bi an y'a ye k'a fɔ ko mun ye taamabɔ ko na ko sisi ko o ma bɔ a la o hukumu kɔnɔ la mun ye Moran Kɔnɛ mun ye Front Populaire contre la vie chère a ko ko hali bi k'a bɛ jamana marabaaw k'u hakili lakunu jɛrɛjɛkulu in sigila sen kan a bɛ nin ka san 2 ɲɔgɔnna bɔ olu ka wuli ka jɔ tɛ dɔwɛrɛ ye gɛlɛya mun n'a bɛ malidenw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin dabalo fɛnw ma fɛɛrɛ dabali bɛ se ka sigi sen kan cogo min na fura ɲuman o bɛ se ka sɔrɔ o gɛlɛya o la cogo min na a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ a ko nin tɛ faamuya cogo si la jamana ka musaka k'o bɔ a kun n'a bɛ CFA miliyari 14 k'o kofɔ k'o ta ka di mun ye kikijigi dɔw ma Abu Safina Jara ko nɔma y'o ko la o ye fɛn ye fɛn mun n'a tɛ a bɛ maanifin k'i kamana gan a bɛ maanifin kɔni k'i kamana gan Madame Kɔnɛ a yɛrɛ k'a fɔ k'an bɛ don min na comme bi an kɔni bɛ talon kɔni na mun ye gouvernement a ma se ka fɛɛrɛ foyi k'o sɔrɔ dabalo fɛnw sɔngɔ balili yɛlɛli min kɛ o kɛra jango gouvernement yɛrɛ subvention ta ka balo minnu k'u sɛgɛrɛ Abu Safina Jara ko gouvernement kɔni ko a ma se ka fɛɛrɛ kɔni k'o sɔrɔ o la dɛ o hukumu kɔnɔ la ko a bɛ jamana maraba ani ka taa fara mun ye gouvernement ɲɛmaa kan u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ dabalo fɛnw sɔngɔ balili minnu filɛ ka yɛlɛ nin tan fɛɛrɛ dilan sɔrɔ la joona walasa dabalo fɛn filɛ an y'a sama ka bɔ mun ye sɔ de Bamako ale kɔnɔ Yusuf Konate ale sɛbɛnnikɛla ye Abu Ibunya o b'a la petit kɛnɛ ka fɔ ne bɛ n tɛgɛ don teliya la ne bɔli sɛbɛn min ni o cogoya ko l'indicateur du renouveau kosɛbɛ Jara a ka sɛbɛn don ka don ka fɔ an ka taa nin cakɛda in na cakɛda min ni o cogoya ko cellule de planification et de statistique du secteur de la santé ka dɔn ka fɔ min bɛ tali kɛ banbanjiya waliw la ka dɔn ka fɔ o taa bɛ ka nin cakɛda in k'a sɛgɛrɛ sabula i ka dɔn ka fɔ a ɲɛmaaba o cogoya ko Musa Kamisogo ka dɔn ka fɔ ɲɛmaa danga ni o ye ka dɔn ka fɔ docteur Issa Traoré parce que ka dɔn ka fɔ u ka comptable ba ni o ye a waribɔtigi ye Modibo Keita ka dɔn ka fɔ ko baarakɛyɔrɔ la cɛ 3 min bɛ yen ni ka dɔn ka fɔ olu jɔyɔrɔ ka bon cakɛyɔrɔ la ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen filɛ ka u cakɛyɔrɔ k'a bila nin ye munna ka dɔn ka fɔ u yɛrɛ ka intérêt personnel ka dɔn ka fɔ ko ka taa o ju la u yɛrɛ ka nafa dɔwɛrɛ dɛ u yɛrɛ ka nafa ka dɔn ka fɔ ko ka taa o ju la ka dɔn ka fɔ formation dɔ bɛ yen ka dɔn ka fɔ min bɛ tali kɛ kalansen dɔ la ka dɔn ka fɔ ko a cɛ 3 bɛɛ lajɛlen k'u kɛlen filɛ ka service k'a bila nin ye ka dɔn ka fɔ service kɔni bɛ a yɛrɛ bolo ye min bɛ tali kɛ min ma min ja o ko o kɛ u t'a bɔnɛ u t'a bɔnɛ ka dɔn ka fɔ olu kɔni bɛ t'u ka formation na ka dɔn ka fɔ ko waleya de ɲɔ ɲamɛ nin cakɛda in na u t'a bɔnɛ cakɛda min ni o cogoya ko cellule de planification et de la statistique du secteur de la santé o yali ka dɔn ka fɔ nin tɛ waleya min ni a dabɔmɛ kama ministre min bɛ yen ni o bɛ santé kunkan Jami o cogoya ko Jamina tu ka dɔn ka fɔ Sangare o yali ka dɔn ka fɔ ninnu ka nin dabɔlen in dabɔ tɛ a kama walasa i ka dɔn ka fɔ Jamina tu Sangare a bɛ se ka cogoya can sɔrɔ a ka cakɛda la cogo min na a ka wuli k'i jɔ Sangare ka dɔn ka fɔ a bɛ se ka gɛn ka bɔ cakɛda in na cogo min na Jami ka wuli ka jɔ dabɔmɛ o de kama parce que ka fɔ ni o ye Seydou Jara ye Seydou k'i ka dɔn ka fɔ sariya kisɛ b'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko directeur ani directeur adjoint ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cakɛda la kosɛbɛ fɔ min bɛ tali kɛ place la min bɛ tali kɛ u ka hukumu la kosɛbɛ kɛ jɔyɔrɔw la a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye a dabɔmɛ kama ni min den don min na i ka dɔn ka fɔ dɔ ka se ka bila o nɔ la ma service a kana jɔ n'i y'a ye k'a fɔ ko i ka dɔn ka fɔ ninnu gɛn bɛ ka formation min boloda i ka dɔn ka fɔ formation tɛ min ni diyagoya bɛ a jira k'a fɔ ko ni maa 2 bɛɛ lajɛlen k'u ka taa maa 3 bɛɛ lajɛlen u ka taa kolo kan a y'u wele i bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ nafa min bɛ sɔrɔ o formation ju la ka dɔn ka fɔ directeur ani a ka dankan ka taa se comptable ma maa minnu bɛ yen ni u jɔyɔrɔ ka bon cakɛda in na i ka dɔn ka fɔ ko u ye 5 don fiɲɛ nɔ i ka dɔn ka fɔ ka taa ka cakɛda in k'a langolo to yen i ka dɔn ka fɔ maa minnu fana bɛ cakɛyɔrɔ la ko don nataw la olu bɛɛ lajɛlen fana kan ka taa formation kɛyɔrɔ la i ka dɔn ka fɔ kuma teliya la min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ fatiriba la a y'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko malikura ko an bɛ ka kuma fɔ i ka dɔn ka fɔ ko malikura a bɛ jɔ nin jɔcogo in na min bɛ tali kɛ malikura ko la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw kɔni y'a ɲini k'a fɔ malikura a ka jɔ a bɛ jɔ dɛ ka dɔn ka fɔ a ka kan ka dɔn ka fɔ maa minnu bɛ cakɛdaw ɲɛmaaya la a bɛ jɔ olu ka kɛ misali ɲuman ye a bɛ jɔ misali min b'a to i ka dɔn ka fɔ malikura a bɛ se ka jɔ a bɛ jɔ misali min b'a to i ka dɔn ka fɔ anw mago bɛ malikura min na a bɛ se ka sɔrɔ cogo min na a bɛ sɔrɔ kɔrɔfɔ in ka ca kosɛbɛ nka an bɛ a bila yan kosɛbɛ Seydou Jara ale ka sɛbɛn dɔ min ni a bɛ indicateur du renouveau i bolo don kosɛbɛ indicateur du renouveau Abu Safina Jara ne y'ale bila ne bɛ a sama ka gɛrɛ na mun ye sɛbɛnnikɛla ale tɔgɔ de ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de ye a jamu tɛnɛ a kumada dɛ Abu Safina Jara a y'a jira k'a fɔ ko
ko interdiction de la shisha shisha ne do ka ma ko narigle Abu Safna jara shisha ne ayeri bolo Abu Safna jara kafiri ayeri bolo kami de ya bo jamana wala kana shele anwa jamana konala kalo woro ko ordilino a chakelo ma u ka ferare dabali bela jelenke jamana mara bo bole fla ka dejo muta ka nyeshimu ye shisha ma u ka dejo ka labato pateke baka fola munya aja mutene ayira ka foko arate interministeriel akoni taramunye tenando no bena utikalo kleta ane doruma jamana mara bo ayira ka fo munya shisha ne do ka mako narigle Abu Safna jara adoni anwa jamana ngono afereli amini Abu Safna jara ko ajora pew kalo woro odile me achagala bela jilema uka ferran dabali bela jileke jamana gouvernement de somta ubise ka decision ka Allah batu patake baka fola akoni ye ko njatemina kalaje shisha ni yale njatemina kalaje do ka mako narigle ale de fenye fenwo akele ba foko tabadakani Abu Safna jara demission de bejika afendo beka akonala uba ashishika asamaka Allah bo Abu Safna jara olo kum kono mo gouvernement ay decision ta fen ne be jamana ngono ko ane shisha ko bole no nwanfe jire be ka akono wa iba sama ka boy dani nunu fe wa na yeri bolo kala woro temene ko fe mami fa yira fa Abu Safna jara okay ay ni na yeri bolo ka ni mami fa yira fa yira adam Abu Safna jara ibe na ka fo ko mu gouvernement aye saria ka ata ayira ka fo ko mu ministre woro nyona olu kume ninkena okan ministre mumbe no ka baranya no sécurité et de la protection civile oma ani kata faramunye kiribo o ministre oma na be justice et des droits de l'homme na bo kofo kata faramunye santé et du développement social o kume keneka ani industrie et du commerce kata faramunye économie des finances ani jeunesse fo kata faramunye ministre woro nyona Abu Safna jara olle farla nyonga ni desho ninga boka binti tari Abu Safna jara yaira ka fo ko mao mani sorola nina kalo woro temenen ko fe e bere ko abe goshi ikune bere muna abe goshi kun ka damina mu ye klekelina ka tabla mu ye kletana kana mo ko kuma ele mare anga tasa wo sisi o ma faide na ma mo ko kuma ele mal dabla wena kama ne ni sisi wo sisi afora ko shisha pura abu abe mala kana anga na ko ngela ko mina mu fiena yela ko te ko ide yela ko temene parce que ko inflani aye ampleur do soronga jamana konala ampleur juguba aye manifun ku kamana ka sisa ibena e ka fo ko musokoroba chama me sokono chokoroba chama me sokono u don sigle me ka min dala ganiya temna kala je diune be ka jumi kenama dala ta kala u bi ka glomi kenama peut-être si do ya be ka interdit du ay e ma fe no be ma famu ko be na doni ni jibe do kola doni ni otewa jamana maraba fula kan decision muta nu farla u kan decision ka Allah bato abika sababu ye fen chairman be abu abebe interdit jamana abebe interdit doni wa ko abedo jila don non ne mi fon mi abe kan interdit na bora jismana muye ajamu tenen aya ira ka foko maoma kalo woro temenen kofe Abu Safna jara ni yera ni barena jamana maraba ya ira ka foko muye klekelen katabla muye kletana foko ta faramunya amandi drama bioro ani wakele ani kemaworo awo o dogara de u kanga war chade bioro imana mine bioro to rebo sara Abu Safna jara ko ni minena ala sigata la ki inu o shele o bolen kofe mamade yera afereli ola Abu Safna jara ne tega adare eka ebe sega muye klekelen katabla muye kletan kasola wa amani muno be boleka o be ta drama bioro kana yera bla wafla o konala o bolen kofe ibe na eka fo ko shisha na yera mamade bolo ali femu no shisha a bolen do Abu Safna jara ko na yeri bolo klekele katabla muye kletana amandi drama bioro kana bla wafla Abu Safna jara kibo osra o bolen kofe shisha ali filidru mumbe do barala ninga na bla ka sono na yeri bolo filidru mimi ube filidru mundu ala kana Afrika na udakono ebi yera ka dunane shisha mina ça dit moi je connais pas ce truc ma chité jamana ngona mundu ado ne de tado ebe ni donga temeje ma bega moi je suis pas dans ce milieu là milieu côté ça va ça shisha ko mblani tout qu'on fait shisha ko interdit si jugu fon fembe pourquoi be interdit ne ka kuma yodi abe si jugu be abe si woro be munte shisha ndamai achama tewa achama be ki bolo shinga feno achama be si do ko vo e kunwili ka laje ameta e ka gasu la meben fasirika baka fola munye
ko distributeur nunu ani ka taa fara mun ye gérant kan fo ka taa fara mun ye restaurant kan ani net club fo ka taa fara mun ye espace munun be nu ko ma ko shisha club ani shisha uzi o sabu ka ayira ka fo ko ni shifin so nunu chama be ni dunanjigi so nunu chama be ibe na ka fo ko shisha ko ni ko abemi o yoro nunu ko na ko lade na ma ka fo ko jamana maraba ko ni decision ko ta decision ka kala bato jamana fantan nani bradile la o le kum ko la ko mi ba police la ka wi ata fara mun ye douanier ko ani gendarme fo ka taa fara mun ye commerce et de la concurrence o nyama ani office central de lutte contre les stupéfiants o li nyama ko lu bina wuli ka job bela dilen bla senga gouvernement ka ni decision abe se ka la bato to ma ga ngoni me mun fo decision na akay anyana decision na decision do jamana gouvernement ambu fala ko anyana ga ngo jamana ko na ndegele no fenod la decision beta mesure d'accompagnement ti zéro abi fodi ko problème yodi ma chenyuma nu ndebi fo décret bo amba yini abu amba yini mamu to folen fleni na be doyon ko fo gendarme kana bla mu nye police la u ka ke ala ni kira yɛrɛ kama ni déjà mu talen fleni u ka baara in ka ala waleya bete baro ne ɲɛ da ni fɛn min ko fɔlɔ mɔgɔw kan k'a min ne de dabali banna quoi ne kun t'a dɔn fɛn qualité min ayi fɛn bɛ min arabu jamana la jurujan dɔ b'a la i b'a dɔn fɛn bɛ min arabu jamana la arabu n'olu ye dumuni kɛ k'u fa olu b'a min i y'a faamu dɔn fɛn min n'a arabu ye dumuni kɛ k'u fa olu b'a min anw ta ninnu olu yɛrɛ bɛ mu wari mun don shisha la o tɛ to dumuni na o bɛ tɔ to maa la o tuma commerçant dɔw fana bɛ nin ta ka na o t'o bolo b'a la parce que malo ni sukoro ta ka na k'o da dɔgɔya anw bolo jamana ka taa ni sigɛriti kiri ta ka na bɛɛ n'i ka wari sɔrɔ sira don koyi bɛɛ n'i ka wari sɔrɔ sira nka problème yɛrɛ bɛ yɔrɔ mun na n y'o de f'i ɲɛna an b'a dɔn k'a fɔ lakanaba ninnu maa jɛlen caman de b'u la maa jɛlen caman de b'u la nka u k'a dɔn k'a fɔ dɔw b'u la Abu Safinɛ Jara olu tɛgɛ tɛ bin ka wuli dɛ o tɛgɛ tɛ bin ka wuli lakanabaw tɛ yan dɔw a dɔw bɛ yen ko sabu kɛ nin sariya mun talen filɛ nin ye dɔw fana bɛ na nin k'u ka wari ɲini sira ye a dun tɛ ɲɛ jamana in kɔnɔ yan dɛ wa sisan Abu Safinɛ Jara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sariya ko a taara hali n'a yera palais présidentiel la a kan ka minɛ a yera maa min bolo bere mun ka gosi tɔ kun o ka gosi jɔyɔrɔ ko t'a la dɛ i mana kɛ faama fɛn o fɛn n'a yeri bolo ko sabu kɛ an y'a ye fɛnɛ mun ye faama caman b'a san ka d'u denw ma dɛ olu n'u denw caman de jɛmakan don awɔ c'est ça le problème jamana denmisɛnw u k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye jamana gouvernement o t'u juguya la dɛ jamana siniɲɛsigi ye denmisɛnw de n'i y'a ye jamana gouvernement u ye nin sariya k'o ta u y'a dɔn k'a fɔ fɛn min don n'an ma kɔn kɛ ka n'a ma kɔn a ma don n'a nataw la jamana in bɛna taɲa denmisɛnniya la dɛ denmisɛnnin kun na dɛ waati kɔni sera o waati kelen na mun ye communiqué mairie ni décision min talen filɛ nin an bɛ foli ta ni k'ale tigɛ fɔlɔ kosɛbɛ Adama Berete ko sabu kɛ commune 773 la ale de ye nin ko in natɔ ye k'a bɛ yɔrɔ jan san 2019 ale de y'a décision ta k'u ka interdit a ka yɔrɔ la yen commune 4 kɔnɔna la ni gouvernement nana ale ka baara tɔ lase an b'a fɔ k'u ni baara Abu an ka bi ta ye mun dɔ ka da yan mun ye foli ye an b'a ta nin waati na ni ka Basoma Tarawele ni k'ale sɛgɛrɛ Sɛgɛla ale bɛ Kɔlɔnjɛba o mara la Basoma Tarawele monsieur le maire an bɛ foli ka a lase a ma waati in kɔni a sɛbɛkɔrɔ sera Gawusu y'i bolo sɛbɛkɔrɔ signalé yan waati a sera an tɛ bi ta kuru ka da yan an ka kuru ka da yan n ka sɔn kalifalen don Mamadu Adama Mayiga bolo nɛgɛ kɛrɛfɛ o tun bɛ Gawusu Keyita Jata Mane Masa nɛgɛ kɛrɛfɛ o tun bɛ ale bolo Facebook sa o kun kalifalen don Mam Kamara Mɔden ani belebele la sa n'o bɛ Awa Fane kofɔ Bukari Tarawele ani ka fara Abu Safinɛ Jara kan anw de ye kunnafoni k'o di aw ma n'Ala ma baasi wɛrɛ kɛ sini an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan don kibaru a kɛnɛ kan